Salam tout le monde. Bi amna kuma transfert quoi, donc on a remettre des transferts à Aérobado. Mais il y a un channel mo kura de donc on m'a fait il be abonné à chaîne et puis be vidéo like et partager. Donc on m'a donné Roberto Fabinho. Donc déjà c'est officiel. Aira ka foko sam rekwati na Liverpool là. Mais nous wati na remettre chama ma ka ira ka foko fe mu Real. Quoi ni Real mo ka sun ko sobe. Quoi ni Real mo ko we nyela. Donc mais pour le moment il faut des ma officialisé donc u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la dogo la donc n'a mana kɛ cogo min na n'ala mana kɛ an bɛ bɔ o kalama n'a mana bɔ yen Marco Asensio donc a yɛrɛ b'a dɔn Marco Asensio donc a bɛ Real la donc nin waati na a yɛrɛ y'a k'a fɔ ko tagali de ka d'a ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ka sababu kɛ donc temps de jeu ba t'a bolo Real la donc o hukumu kɔnɔna de la caman man ka kɛra ko fɛn min ye Paris Saint-Germain nin waati na ko ni Paris Saint-Germain mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la donc mais u ma contrat ma signé mais u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la dogo la donc foyi de ma officialisé n'ala sɔnna ma n'a ma officialisé tuma min na donc an bɛna bɔ ko vidéo fɔ Leo Messi donc Leo Messi a yɛrɛ b'a dɔn Messi ka kuma calen de don nin waati na donc journaliste ye Sabi ɲininka ko Messi ka ko bɛ cogo di ko a ka nali ko bɛ cogo di donc a y'a yira k'a fɔ ko Messi ka nali ko tɛ mɔgɔ si bolo a bɛ Messi yɛrɛ de bolo donc ko Messi ka nali ko Barça la ko 99% donc ko bɛ Messi yɛrɛ de bolo o tɛ mɔgɔ foyi bolo n'o ye o bɛ Messi yɛrɛ de bolo ka sababu kɛ ni Messi b'a fɛ ka taa Barça la donc a yɛrɛ b'a condition ninnu don a bɛ dɔ b'a sara la donc ka sababu kɛ donc sara min man ka d'a ma actuellement donc o c'était Barça ye il faut que a yɛrɛ de ka sɔn ka dɔ b'a ka sara la pour que ka segin Barça la wa a ka fɛngɛ filanan fana mun ye donc ni Messi b'a fɛ ka segin ka taa Barça la donc ko ka nɔgɔn donc contrat tɛ ni semaine wɛrɛ donc a ka contrat bɛ ban donc o b'a yira k'a fɔ a bɛ kɛ joueur libre ye donc ni yɛrɛ mun mana yɛrɛ da donc a yɛrɛ bɛ taa yen hali ni ka sɔrɔ nin waati na donc rumeur caman man ka yira k'a fɔ MLS ani Arabie Saoudite donc ani ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la mais journaliste tilala ka bɔ n'a ye tuguni ko fɛn min ye Barça ye ko Barça ma contrat ma offre foyi kɛ Messi ye fɔlɔ donc mais nin waati na Sabi kɔni ye nin kuma in de fɔ ko Messi ka nali tɛ mɔgɔ bolo Messi ka nali b'a yɛrɛ de bolo donc mais journaliste y'a yira k'a fɔ ko Barça ma offre foyi kɛ Messi ye donc mais tilala ka bɔ n'a ye tuguni ko Messi bɛ se ka na Barça ka sɔrɔ financier o ma bɔ n'a ye foyi donc MLS k'olu bɛ se ka Messi signé ka tila tuguni ka di Barça ma après la ko n'o kɛra o sababu dɔ la donc o bɛ kɛ sababu ye Messi bɛ se ka na Barça la ka sɔrɔ problème foyi ma kɛ a la donc voilà ni information ninnu de tun b'an bolo vidéo tɛna jɛna donc a bɛ merci beaucoup ni ye mɔgɔ kura de toujours i bɛ se k'i abonné donc i bɛ se ka vidéo like ka partager pour que ka force don an na donc an bɛ to ka kuma balontan kan donc ni ne tun b'an bolo bi merci beaucoup k'a kan bɛ waati wɛrɛ ma salam famille